an ka jamajɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn ani keleya o bɛ se ka sabati cogo min nɔ an ka jamana kɔnɔ ka ko to ɲɔgɔn da la ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ u y'a ye k'a fɔ o tɛ se ka sabati fo jamanadenw ka sigi ayiwa ne ka ɲɔgɔn lajɛ ayiwa ne ka jamana joli ko kuma an yɛrɛ damaw k'a fɔ ani ɲɔgɔn cɛ maa wɛrɛ ti bɔ fan wɛrɛ fɛ ka n'i da don jamana in ko la o de nana ni hakilina in ye n'o ye dialogue intermalien ye baara kunfɔlɔw kɛra ayiwa a baara bɛɛ lajɛlen kuncɛra ko kɛra bonya ani karama kɔnɔ wa nimisiwasa o sɔrɔla a ko la kosɛbɛ fɛn min ye jamanaden bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan na cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ fo ka taa se ladalatigiw ma ayiwa bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna na wa bɛɛ y'i ka hakilinata di an bɛ bɔ dɛmɛ ni ala tanu ye an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما قلمان على ترني على مي بيرانا لا أن لا بلين دوين كم كمني بريزان تكادالا دومينا كفوكا بفكا دون دولا بين مليون كسيكا سيجي وير دماني نيوانتي ما ورا شدة دولا أنك كوما كبين كوكا أنسكيلنو على دويرانا أني كومينا لوكي لوكون تمني lɔgɔkun fana kɛra régional ye an y'a kuncɛ sisan fɛn minnu kɛra a la a ma don aw si la aw yɛrɛ bɛ yan denmisɛnw a participera a bɛɛ la ne kɔni b'a fɔ ko an wasalen de don an ka laɲini tun ye min ye a bɛɛ taara en compte fɛn kumaw gɛlɛyara kɔnɔ parce que a fɔra ko an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bɛɛ k'i kɔnɔta fɔ mɔgɔ ye tiɲɛ fɔ a ɲɛna a mankan yɛrɛ kɛra la mais a laban an bɛɛ bɛnna kan kelen kan min kɔni fɔra n'a kɛra conclusion ye bi o y'an wasa an dugutigilakaw ne yɛrɛ particulièrement Modibo Jire n'ala sɔnna ma ni fɛn minnu fɔra n'a taara en compte a hakili la Mali wulili sira de filɛ nin ye an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ ni jamana in ye an ka dugawu kɛ minnu bɛ fanga la bi minnu ye an ɲɛ yɛlɛ an ɲɛ yɛrɛ k'an bila sira kan an ka dugawu kɛ ala k'u sɛmɛ don pour que u ka laɲini Mali ka taa ɲɛfɛ an ka wuli ɲɔgɔn fɛ. Baara in an bɛ se ka foli kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ka d'a kan ni hakilina belebele bɔra olu minnu na an bɛ foli k'u ye barisa jamana tɛ se ka jɔ f'an ka sigi an ka kuma. Donc n'an nan'o kɛnɛ kan an tɛ se k'an da don kuma la f'an ka foli k'u ye an'an ka dugutigilakaw an'an ka jelilakaw an'an ka mɔgɔkɔrɔbaw an'an ka sifinnakaw donc an bɛ foli k'u ye o yɔrɔ la donc an nana a kɔda tile saba baara kɔnɔna na baara caman kɛra a kɔnɔna na n'o de ye an yɛrɛ tun bɛ thématique 3 de la n'o de ye fɛn ye n'o de ye développement durable ye ani politique ni fɛnw an tun b'o olu fɛn de la. Donc vraiment an ka o kɔnɔna na an ye hakilina caman di environnement kow la an yɛrɛ b'a dɔn plus précisément yirituru fanga dɔgɔyara an ka jamana in kɔnɔ yan donc o fanga dɔgɔyali de bɛ ka na ni saya ni fɛn caman ye tile fariyaba in kɔnɔna na donc ani éducation n'i ko ko jamana kɔni ka taa ɲɛ plan politique surtout environnement kow la fo mɔgɔw ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ donc ne bɛ se ka min fɔ an ka o kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen tun b'a kɔnɔna na. Basa a si tɛ se ka taa ɲɛ n'i y'a mɛn an ka yiri turu anw bɛnna k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'i y'a mɛn dugu ka jɛ sanuya ka na dun ka fa ka sabati dugudenw bolo le dilen don ɲɔgɔn ma donc n'i y'a mɛn kɛnɛya sigida de sanuyara donc a bɛɛ lajɛlen tun b'an ta in kɔnɔ vraiment an ye nimisiwasa sɔrɔ a la. dugutigiw ka coordinateur ka fɔ la n'i ye a ka kuma ta k'a lajɛ a b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i y'a faamuya b'a la denmisɛn tɛ ka kogo ɲuman ko o bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni. an b'o fɔ aw sifinnakaw de ye denmisɛnninw wallahi an tun t'a dɔn ko bi ko denmisɛnnin dɔw de bɛna sira jira an na denmisɛnninw de b'a la bi peut-être aw kɔrɔkɛw don mais u cayalen b'a san 40 de donc k'a fɔ k'olu bɛ se ka na courage sɔrɔ ka tiɲɛ fɛn minnu ɲɛ dogolen don Mali population na k'a ɲɛfɔ an ɲɛna tiɲɛ na an kun sigilen tɛ n'a ye bi ne yɛrɛ ka dalakan bɛɛ de tun ye k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ Mali dilan k'a ba ma wolo kuma t'a yɛrɛ ma mais hakili an kun filila kuma kɔnɔ a den sɔrɔla Asimi ye wa Asimi ɲɔgɔn caman ye Mali la n'a kan aw minnu ye denmisɛn an y'a faamuya parce que an y'a dɔn denmisɛnninw yɛrɛ kɛcogo la nin waati in alhamdulillah an bɛ taa ala tanu ka wale ɲuman dɔn. sigi in kɔnɔna na bɛn kɛra fɛn minnu kan ayiwa n'u y'o olu kɔni ta k'u sɔmi sigi a kan ayiwa u y'u da don olu dɔ la k'o walawala an ɲɛ. kumabaw ye min ye président yɛrɛ ka kuma fɔlɔfɔlɔ k'an ta k'an yɛrɛ ye an ta k'an yɛrɛ ye o kuma maa tɛ yan min ma jɛ n'o ye bɛɛ de bɛnna n'o ye o ye filanan ye k'an to yen n'an b'a fɛ k'an ni jamana min ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ si kana an balo la mɔgɔ min ka di an ye an dalen mɔgɔ min na n'o de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye filanan ye laban n'o fana ye koba de ye o ye ka jamana kana ɲɛmɔgɔ kana don fɛn foyi la ka sɔrɔ jamanadenw ka hɛrɛ ta
donc kuma tɛ tɛmɛ nin kan ni hali n'a danna nin kuma saba ni baara kɛ n'o ye dɔrɔn an bɛ min na an b'a sɔrɔ kuma de ye nin mɔgɔw ye laɲiniba mun kɛ ni o yɛrɛ ni anw hakili tor'o la kosɛbɛ o de ye k'a fɔ ko ka parti politiki ninnu ka a ka dɔgɔya kosɛbɛ wa ale ni u ka baaraw caman ka se ka contrôler fɛnɛ gouvernement k'i sen don a ko caman na parti dabɔlen don minnu kama n'o de ye ka conscience politique lana jamanadenw na u ka baara ka ɲɛsin o kɔnɔna ma o kɔfɛ fɛnɛ mɔgɔw kumara fɛnɛ ka taga économie ko la donc an ye laɲini minnu kɛ o de ye k'a fɔ Mali ka ko bɛɛ kɛ walasa anw yɛrɛ ka kɔnɔna économie ka se k'o de développer kosɛbɛ ka baaraw la yiriwa ale ni ka baarakɛdaw di jamanadenw ma ale ni anw yɛrɛ bɛ minnu baara an ka jamana kɔnɔ yan ka olu de an ka dunta ka kɛ olu ye ka caya o kumaw kɛra économie yɔrɔ la fo ka taga se fɛn min ye sécuritéw kɔnɔna ye mɔgɔw ye laɲiniba minnu kɛ o de ye k'a fɔ k'u ka contrôle bonya kosɛbɛ an ka frontières la walasa baara ninnu a bɛ se ka kɛ cogo min na ale ni ko ka tila ka an ka finitigiw fɛnɛ ko ka dɔ fara olu kan fɛnɛ ale ni ka minɛnw ɲini minɛn minnu dabɔlen don an ka kɛlɛ fɛnɛ kama ale ni kumaw kɛra fɛnɛ fɛn min ye ka sigi ka fɔ nin mun kɛra ka o caya fɛnɛ o caya walasa mɔgɔw ka se k'u kɔnɔna ko k'u fɔ ɲɔgɔn ye tɔɔrɔ minnu bɛ mɔgɔw kan olu ka se ka bɔ yen et puis en plus de ça aussi laɲiniw fɛnɛ kɛra mɔgɔw ka se k'u dusuku fɛgɛya ɲɔgɔn kɔrɔ walasa an ka se ka bɛn ko la kuma bɛɛ ka jɛ ka baara o de kɛ malidenw tagabolo ye yan de ye manden ye wa an ka dalenkɔrɔ dɔ b'a fɔ ko manden ye komi filen kɔnɔ ji k'a bɛ lɔnbolanba nka a tɛ dafere a mana tiɲɛ cogo o cogo an yɛrɛw bɛ sigi ka fɔ kɛ bɛn bɛ kɛ a la maa wɛrɛ ti bɔ jamana wɛrɛ ka na an ka jamana kunko fɔ an ye walima an ka jamana bɛ dilan cogo min na k'i bɛ o ɲɛfɔ anw ye an yɛrɛ de bɛ sigi ka fɔ kɛ ka bɛn ko la ayiwa k'an ka jamana jɔ kabiri lawale la a b'o o cogo kelen la fo ka n'a bila sisan na o kuma la ala k'an ka jamana jɔ